Aw ni ce aw ka lamɛnni ɲuman na. An ka nin wagati ka baro ɲɛsinna min ma, o ye ka denmisɛnninw don furu la k'a sɔrɔ o san hakɛ kun ma se furu ma fɔlɔ. O de cayala an ka jamanaw na bi. An bɛ balimaya furuw kɛ, an bɛ denmisɛnninw di ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ olu sanda ma hakɛ ma se furu ma fɔlɔ, olu hakili ma mɔ fɔlɔ ka se ka don furu la, olu fali yɛrɛ fana ma kɔgɔ fana ka se ka don furu la. O kow bɛ ko caman lase la an ka denmisɛnninw la, o bɛ gwɛlɛya caman lase la furu dɔw la. Denmisɛnnin san 11, san 12 fo ka se san 15 ma, yala a sera furu ma wa? Yala a hakili mɔnna wa? Yala a farikolo kɔgɔla wa ka se ka don furu la wa? Balimaw, an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Ala ka kuma kɔnɔ min ye Bibulu ye. Daminɛ kitabu a sura 1 a aya 27, o sɛbɛnni don ko danni masa Ala ka an fa Hadama ani an ba Hawa dan, ka cɛ ni muso dan, a y'o di ɲɔgɔn ma. A ma fɔ ko Ala ka denmisɛnnin dan k'o di ɲɔgɔn ma, nka a sɛbɛnla lo ko cɛ ani muso. O kuma kun b'a yira ko olu hakili kun dafanin lo, o fari kun kɔgɔnin lo, o kun labɛnna ka se ka don furu kɔnɔ, o kun labɛnna ka se ka furu muɲu, o kun labɛnna ka se ka furu kɛ k'a kɛ ko ɲɛ. Gwɛlɛya caman bɛ furu kɔnɔ ni adamaden hakili ma mɔ ka se ka o gwɛlɛyaw muɲu, o bɛ degun caman don furu la. Gwɛlɛya caman bɛ furu kɔnɔ ni fari ma kɔgɔ ka se ka o kow muɲu, o bɛ gwɛlɛya caman don furu la. Balimaw, an bɛ se ka se min ma ka kɛɲɛ ni musow ta ye, n'i ye denmisɛnnin npogotiginin don furu la k'a sɔrɔ ale hakili ma dafa fɔlɔ, ale tɛ se ka furu kɛ, furu tɛ se ka yiriwa. Kamasɔrɔ mɔgɔ min hakili dafalen don, o ye mɔgɔ min bɛ se ka ko muɲu. Furu ye muɲu ye. Mɔgɔ min hakili dafalen don, o ye mɔgɔ min bɛ se ka sutura kɛ. Furu ye sutura ye. Mɔgɔ min hakili dafalen don, o ye mɔgɔ min bɛ se ka miiri ko dɔ kan ka fɛɛrɛ dɔw sɔrɔ. Mɛ ni aw ye denmisɛnnin ta a ka denmisɛnninya la, npogotiginin, k'a don furu la, a hakili ma dafa, a bɛ se ka a furucɛ muɲu cogoya jumɛn? A bɛ se ka furucɛ ladon cogoya jumɛn k'a sutura? A tɛ se, kamasɔrɔ a hakili ma mɔ ka se o kow ma fɔlɔ. A hakili bɛ denmisɛnninya kow lo kan fɔlɔ, a hakili bɛ tolomisɛnninw lo kan fɔlɔ. O tuma na sani furuso ka kɛ sɔbɛ yɔrɔ ye, ale hakili la ko furuso ye tulonkɛ yɔrɔ lo ye, kamasɔrɔ ale sanda ye sela hakɛ min ma, o ye tulonkɛ sandaw lo ye. Farikolo fanfɛyɔrɔ la, ni aw ye npogotiginin don furu la k'a sɔrɔ a farikolo ma kɔgɔ ka se furuko ma fɔlɔ, a bɛ degun min se ale ma ni kɔnɔta nana se a la, i b'a ye ko a fari ma kɔgɔ min kɛ, a fari tɛ se ka kɔnɔ muɲu. O b'a kɛ kɔnɔw bɛ tiɲɛ, walima ni jigili bɛna kɛ, jigili bɛ gwɛlɛya. Ni o mana den faran faran ka den bɔ kɔnɔ na, i b'a ye ko npogotiginin yɛrɛ bɛ se ka sa den wolo wagati la. O ye masuba ye min bɛ se ka se aw ka den ma. Aw hakili la aw bɛ aw ka den dila furu la ko ko ɲuman lo, k'a sɔrɔ aw b'a sumana ni kojugu lo ye. A y'aw yɛrɛ kɔlɔsi, aw kana denmisɛnninw don furu la k'a sɔrɔ o sanda ma se furu ma fɔlɔ. Aw kana denmisɛnninw don furu la k'a sɔrɔ o farikolo ma kɔgɔ fara. Kameleniw don, ni kamelen sanda ma se furu ma, n'i y'a don furu la, a tɛna se ka furu muɲu. Ale hakili la furu ye tulonkɛ yɔrɔ ye, k'a sɔrɔ furu ye sɔbɛ yɔrɔ lo ye. O de kosɔn balimaw, an ye jija. Furu fana, n'i ye denmisɛnninw don furu la k'a sɔrɔ o sanda ma se fɔlɔ, o tɛ se ka kalan kɛ. Kalanbaliya o bɛna kɛ sababu ye an ka jamana tɛ yiriwa. An ka denmisɛnnin caman ma don kalan na o ka furu kosɔn. O de kosɔn an bɛ aw ladila nin wagati in na, a ye jija ka denmisɛnninw don kalan na k'aw to o k'aw ka kalan ban. N'o ka kalan banna, o tuma na ni o ni mɔgɔ bɛnna, n'o diyara ɲɔgɔn ye, o b'a sɔrɔ o labɛnna ka se ka don furu la. Nka ni denmisɛnnin fila ma labɛn, n'o ma se furu ma fɔlɔ, n'aw y'o di ɲɔgɔn ma, a tɔ bɛ kɛ maloya ye, a tɔ bɛ kɛ furusa ye, a tɔ bɛ se ka kɛ masuba caman lo ye. Ala ye anw kisi ka bɔ o kow la. Ala ka duba aw ye, Ala ka duba aw ka lamɛnni ɲuman ye. Aw ni ce. An bɛna kɛ siɲɛ wɛrɛ.